filɛbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Magma Info kan ni ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ka da aw tulo kan. I n'a fɔ aw yɛrɛ tun b'a kalama cogo min na kabini Ibrahim Boubacar Keita ka fangabila kɔfɛ gouvernement de transition o de bɛ Mali kunna. O gouvernement de transition yɛrɛ sigi kun belebele dɔ tun ye ka Mali kalata nataw k'olu labɛn. Kunnafoniw y'a yira n na k'a fɔ ko date sera ka sugandi o kalata nataw la. Référendum n'o ye ka maliyɛndenw ɲininka n'a sɔrɔ u jɛna n'a ye yɛlɛma ka don u ka constitution na o dati kɛra octobre kalo tile 31 san 2021. Élection législative n'o ye ka an ka jamana députéw sugandi o bɛna kɛ février kalo tile 27 san 2022. Élection présidentielle n'o ye ka an ka jamana kuntigi yɛrɛ sugandi o premier tour bɛna kɛ mars kalo tile 13 san 2022. Deuxième tour mars kalo tile 20 san 2022. min ye k'an ka sigida mɛriw sugandi ani conseil régionaux olu sugandili date min sugandira o la o ye décembre kalo tile 26 san 2022. Ni kunnafoni ne tun b'an bolo ka yira aw la a y'aw sɔgɔlen to magazine du Mali la walasa kunnafoni nataw kana fɔ aw kɔ aw ni ce a ka lajɛli la.